Irefan pe y'a kanu ka babu min sigi o ye muso ani dugukolo bɛ ka tiɲɛ cogo min na a bɛ labɛn cogo min na musow hakilinata ye jumɛn de la musow bɛ se ka mun de baara kɛ an ka mɛn hakili ka bɔ o de kan ka d'a kan an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ dugukolo b'an bolo mɛ dugukolo sɔrɔli muso fɛ o ye baara ye jango ti k'a fɔ k'i bɛ dugukolo sɔrɔ i sago la k'i ka baara k'a la mɛ tagamasɛbɛn y'a yira fana k'a fɔ ni dugukolo bɛ musow bolo dugukolo lakanani muso bɛ dugukolo lakana i b'a fɔ k'a woloden cogoya dugukolo caman b'an bolo a tiɲɛnen bɛ bi cikɛ ye dɔw sababu ye sanjiko dɛsɛ ye dɔw sababu ye bagan mara ye dɔw sababu ye sababu caman bɛ dugukolo tiɲɛni na bi mɛ an bɛ min fɛ o de ye muso ka kɛ dugukolotigiw ye dugukolo ka kɛ u yɛrɛw tɔgɔ la n'a kɛra u yɛrɛ tɔgɔ u bɛ tɔpɔtɔli min kɛ o b'a to an ka kungo bɛ kisi ɲankatali ma an ka kungo bɛ lakana ka ɲɛ yiri bɛ lakana ka ɲɛ kungofɛnw bɛ lakana ka ɲɛ dugukolo yɛrɛ bɛ lakana ka ɲɛ pour que cikɛ ɲuman ka kɛ a kan baganw b'u ta sɔrɔ a la buna adamadenw k'u ta sɔrɔ a la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye. Bakurubaya la an ka baara tɛnkunba don sɛnɛ dilan bon n'a fɔra ko minnu bɛ taa fɛn wɛrɛ ɲini dugukolo kɔrɔ dugukolo nafolofɛnw don c'est vrai mais u bɛ dugukolo tiɲɛ donc a y'a ye gouvernement ye texte a seginna texte dɔw kan an ye texte dɔw minnu dilan k'a kɛ walasa a ka kɛ a kana permettre minnu bɛ parce que Mali yɛrɛ la an caman bɛ zone rurale de la kosɛbɛ donc agriculture de y'an ka baara principal fana ye donc walasa o fɛn in fana matarafa bon n'i y'a jateminɛ fana Mali taabolo la an ka taabolow la muso ni dugukolo man kan kosɛbɛ a ma fɔ k'a tɛ d'a ma dɛ mais a n'a man kan kosɛbɛ i b'a sɔrɔ cɛw de bɛ an ka tabiyaw kɔni na cɛw de bɛ dugukolo ko gérer bon maintenant ni dugukolo yɛrɛ man ca bilen anw bɛ ka nin baara k'a kan donc o mana gɛlɛya a tɛna muso tɛna se ka caman sɔrɔ a la parce que cɛw u to k'a fɔ tuma dɔw la k'u bɛ dɔɔnin d'a ma an k'an sigi u kɛrɛfɛ donc o dɔɔnin fana ala man tɛ n'o sɔrɔ donc n'i y'a jateminɛ a bɛ jouer musow ka développement kan n'an ko développement walasa muso ka se ka dɔrɔmɛ kelen kɛ fila ye a yɛrɛ ye min tɛ nan ye parce que souvent i bɛ taa sɔrɔ forodanni minnu bɛ an ka sodaw la an bɛ nakɔniw kɛ yen nɔ min bɛ kɛ ka an ka bɔ nan san an ka nan ka ja mais ale ka se ka fɛn sɔrɔ a yɛrɛ ye k'a denw ka école cours la parce que a yɛrɛ ka se ka fɛn dɔ k'a yɛrɛ donc o ye koba de ye an bɛ ka taa taabolo min kan nin ye aw yɛrɛ y'a jateminɛ hali an tun bɛ charbon minnu sɔrɔ fɔlɔ nɔgɔya la olu si tɛ ka sɔrɔ donc an ka kungo sɛgɛnnen don an bolo an bɛna hakili jakabɔ kɛ ni min bɔra la maintenant quinzaine hukumu kɔnɔna de an b'a lasegin ministère de l'environnement ma a bɛ se ka waleya cogo min na an ka jɛ